la mugo kode donc nimbeya irana hada maden ka ke mugo ka ke jogo nyuman tigi da juguya kuma lankolo fo hada maden ki yere kolo sama وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل رسول الله عن أكثر من يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمع أبي هريرة ملك جيكاباما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة هو يتشيدين ينكا كبارا جمان كتشاك مغلا دوار جنة كنو قال تقوى الله تشيدين كوالا جسرنا وبافو نين دما كلمة جامي كما دفولين نيني كما من نابي فنشامان فرانيونكا mana finwo fenye ni ala de nyamariya na ye koke ani ni ala ibali munu na kutoye ulude to ko taqwa imitisali awamirillah wa isnabi nawahihi ala nyamare ni minye koke ala ifatanya kabo minna kotoye ode togoye ko ala yasiranya ode be ke sababu ye ka do hadama denni jahannabacce ka do ini la jabace awa ciden ko jogo min ka cak hadama del la do janna kono koye ala nyasiranya de wa husnul khuluqi ani jogo nyuma ala nyasiranya ani jogo nyuma nununde kacca ka hadama del la do arjanna kono wa suila ani aksar ma yudkhilu an-nas an-nara wiye cide nyinin ka fana fenju makacca ka hadama den fana do tasuma kono qala li fammu wal faraju ciden ko da ani nyefela nununde kacca ka hadama de la sey jahannaba ma balmo hadama de ne ode ya to doni ke baw do ko koy ne nyi ka warade ya to e dro ya labila dura bidu mo kan ne yin ne be komi warade ya bila dro abidu ode ya to ewa dondola cide sallallahu alaihi hadisa dola ako afala ukhbiruka bi maliki dhalika kulli adallaka fo muwajibun jabal قال النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل افلا اخبرك بملك ذلك كله تمامي كو دوبه ايون فو ماج بن مالك اكو ماج معاذ بن جبل ما معاذ بن جبل اكو ماج بن جبل يالين في كبار يا كومي بن نيمبه مرانكا بو فيوا كومي بن نيمبه مران نكو فيوا ماج كو شيده nya yere nemina ako kuffu alayka haja ako nimina inemina Allahu akbar shei ne made maju ko cide ako yala ya ambake ka kuma munun fambe minanu ye lahara ciden ko sakalatu ka ummuka ya muad ako maju bama de soro koy wa hal yakubbu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaida lisinatuhum ciden ko maju yalu be mugo birin unye daw ka jahannaba kono munna ube yalu be mugo birin unun ka jahannaba kono munna nu ka nentige fente maju ni ya ni alay mugo biri jahannaba kono nye daw ka ube yi birin nun ka jahannaba kono inende sababu ako inemina wala parce que ne fule ale de be korofoli ukew ne fule be ale de be parce que munna alama sufe utofo ama bolofo ama senfo aye nende fo parce que bolo ni koy ka ciali ke ni bolo so ni bolo imbe seke ni koy ka ciali ke ni senda be seke men nende be seka tile mu manke abe kuma te seke oda to cide nya le kere ya sufe utola kafo akun ne ka caka hada model la se jahannama ma ka mushrikiya kuma fo nende be seka ka bidiya kuma ko nende be seka fo kam go korofo nende bake kan ne me yake nende bake ka sigi ka ala ka mo nyuma ulla gosi ku sakute fu nende bake nen ka tele nen nde be hada model la se jahannama ma ka caya hada model ki nen korosi ewa afula nay munye ewa nyefela fana kacaya ka hada madella se tasumama parce que jene ya bekene aleye alluwati mi yere ce ka ce nyinu be muso ka wasaro muso da fana bekene nyefela
ñefila be fana de be jene yawuke ale de be gorjigene yawuke ale fana katteli ale kacca ka hada model la se tasmama be malungaw ci de nyen nim fula min fo an kashi sote kono la ni yala nim fula min ale ndowa okay ne un ko ni la marahima rabbi rejo soso wala Facebook wala kuma be fo cogo min kadi jangon ka jamana foron sericité mosila cogo min kadi abe fo akera sa jamana nyere kera sa dinya jamana to nunu hari kafir jamana kuma munun te se ka meye o de be na fo an ka jamana la abe ku fana abe ku me ambe ala dele ala kana ni sansema de ambe ni la hala min na kambon ni na dinya jamana to kuma min te se ka fo na mali be se ka fo jima jamana to ite se ka kewale min ken na mali ay be bismillah ba ke fana ala de kambon ni na ka boda nyuma dama an ka bonni na jenia ko ni fule jamana kono an ka telefoni ko ni dugu ka je ube watile ka bi te su wa dugu ka je ube ni dugu jera tile ka tabbi kuma do mana muso ye kono ta yamfe de ayedden soro ni chogola de ayakete de ni nyekono da ni na awte tile te bo kabini o telefoni manama ambe ni ke chogodi tile te bi dugu ka je o telefoni manama ambe ni ke jogoda ayakete jene ya yere kera komi fen dagale jamana kono yere akera komi fen dagale donc ciiden fana ko sallallahu alaihi wasallam ako ko munun kacca ka hada modella se jahannabam nin ko fula de do da ani nyefela ala kan kisi kantanga donc hada maden ka sen nin ko fula i janto nono na de hada maden ki janto nena i janto ika kursi jalala muso i janto ikatta fe bolola وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم لنسائهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح ثم ابن سمر رحمه الله أيني حديث سره كوني فلا كاتشا كهذا مريض لسه جهنم aku ode ya to silamiya sariya saddu jarai silamiya sariya ye shira da tugu kata jeniya ma cogo ya bela ni aya soro silamiya sariya be jamana la silamiya sariya ye ewa minye kogo ye de ube amba fo minye giriya si grima ala yo de kori jeniya la kasira be da tugu kata ma pour mo kana shama famana min qalwi ar-rajuli bil mar'a silamiya sariya ya haramuya wali ce wali musa kanan lankun ya yorola kire nya na ta hadisa dola ako wali ce ni wali musa man lankun ya yoro sila na ye fula ya usa banna shaytan de awo mo kana daire la de konne almami de ni ala sina ba ne wajuli kala de ne ni muso be sega lankun ya kana daire la shaytan ma fere mo sila kebo yere kolo shida awa wode ya to silamiya sariya yo haramuya silamiya sariya ya haramuya ko wali muso kana nyeda bo wali cew koron kani nyeda uye wode ya to silamiya sariya ko muso nyeda kadatu saddu jariya wali cew kaniye nu ubella jarabila wa nahal mar'atu an taqida bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi marad silamiya sariya ya nati qur'ana kolo kono ko muso wali muso ni be wali ce kuma nyogonya ikani ka kuma ika kalma jigi togo ya dora ube ka kuma fe togo ya dola ni nogo ya sugu ya doye ni adusukumbe tamakaila na adusukumbe tamakaila donc wodi ata be kanka jamana de kono wodi ato hari ewa mufti baw ni doni ka baka baw ko hari ni ewa muso be qur'ana kala ko karamogo ye akaramogo ye ni ye cede na be qur'ana kala ika purika lamya katte juwidi kani ukwa kana akanye akana qur'ana tajwidi komi ni chebe qur'ana kala ba kanye chokomi che manka ka mikro di musoma ko be sige ko be qur'ana kala katte juwidi don ko bani mo bula haramu de sunna mo bolo Sheikh Albani ka kashetu baka don ko bawo toba ka buka kitabu kono har muso kana mikro ta ko be qur'ana kala katte juwidi ni wadi choba lame na tenya na akakala puraka lame akakala kan shempulo la kana tajwidi kala qur'ana harafu be to mi qur'ana kuno dura akakala kana kunna ka kana idi qamuke Sheikh Albani yodefo
akwa kana mikor da man nabe kunnani di gamu kede ka tajwidi kede ko ba lamire ako tebbe ala de ko muso kana kan ke cogoya dola ka kan man yo ga cogoya dola ni wali cewbe tamake ala nu biskumbe tamake ila khair zalika katan nunu na nyogona na islamiya sariya ye barashi min do muso ka kola ako muso kana tama ni jumur hamitala muso kana tama ni jumur hamitala muso ni wali ce kana lankolonya muso kana anyeda wa nyeda bo wali ce ubaye muso kana kuma wali ce ufe ka kamin jigi cogoya dola ni muso sahwa bana be min bisukuna kana tamakela ni mbede nyefela ube tanga chogome islamiya sariya barashi bade bala hadisa juman kalana وأنه رضي الله عنه كارثة من أبي هريرة ملك جيكبواما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ko alaka ciden ko kisini nema baka akmal mu'minina imana ahsanuhum khuluqa ko mu'minu bela mu'minu min kalli mana da falendo katema beka munun jogo kany mu'minu bela mu'minu munun nu kalli mana da falendo katema beka mu'minu munun jogo kany wa khiyarukum linisa'ihim aw mu'minu fana kam mo sugantule nyewde mo munu be nyuma yake ukam musoye aw mu'minu kam mo sugantule nyewde munu be nyuma yake ukademba yawe abe ko mina na ya hadisa wurela wa khiyarukum linisa'ihim akam mo sugantule munu be nyuma yake awa ukam musoye khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli hadisa wurela ciden ko akaso herama min be nya demba yama ne de be nya ka demba yama katima beka adamade ni bi ka demba ya kono ke jogo nyuman tigiye ika demba nu ko karasa jogo kanyi ka demba ya folo de ka folo ika demba ya folo de ka jogo nyuma do folo wode kanyi me ibe don ye na be demba ya kono abe komi wara na ye salamu ke dudala ube dudala ko be jade beti abe komi wara ba don to fu be sokono me ni abora dugu kono wa abeta wali muso be tilunge kini bombo se we be tilunge kana aka telefono ye dobe isiga kayere a jogo kanyi katemuluka be jogo nyuma ke bara yoro wala jogo nyuma be ani mo wore wuce me kana do du kono wara donna muso te se ka girala dente se ka girala fo te se ka girala me bara yoro wala wali muso be tilunge kenaay wali dum be tilunge kenaay mo wore be tilunge kenaay ni bebe tilunge la ko karasa kono birama nana na dro nyinte do ka soro ka du kono wara do wote jogo nyuma yo ika demba ya ne ka kore de ki ka jogo nyuma ya do foro wode kanyi wodi ato aishatu amba aishatu nyinin kara ko ciden ka ya wala halaye jumai na baka sokono amba aishatu ko halati kana fi mihnati ahlihi akon ni ciden ba ka sokono be baraka ka demba ya ka ciden to aka sokono ciden be bawu ababiri ka babiri ka nono bo ciden be aka samara na juru tigira ba ka samara juru aba siri ka to aka sokono cide na ka doloki yoro min farala a yerebe meselita ka kala ka kole ka ta ka sokono aba ka dembaya ka bara mise munun be abu demala mais ni sali wala la dron abe bo ka ta sali yoro la donc mo kan ka ke o chogo de la ikan nya ka dembaya ma ikan nyuma yake ka dembaya ka jogo nyuma ta ka dembaya de segere foro wulu ka jogo nyuma ya do kateme beka e wa ciden ko an kam mo sugalinte ube awun na mo min kanyi min be nyuma yaka ka dembaya de donc dembaya amma fo ikana nyuma yake mo gorede ika dembaya nyuma ya ni jogo nyuma yelen ko fe ka jogo nyuma yira ika dembaya la ika du kono o ko fe sa ibe ka jogo nyuma iba yira jinya mo tola ika dembaya kelen ko fe ka jogo nyuma ya do ini jinya mo to chela fana ewa ibe jogo nyuma ya yira lo fana la ka jogo nyuma yira la me eka ke akiswe eni jinya to jogo nyuma be yiro la mina na ika dembaya kono jogo nyuma te yiro la o te silama da falen ka jogo ye جزاك الله خير سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك